An balimaw, aw ni ɲantuma. Bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ ko an ka dɔgɔtɔrɔso baarakɛla minnu bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ yan nɔ, olu kɔni taara grève la kunun sɔgɔmada fɛ. O grève in kɔni, o ye ko ye, u ko ko u tɛ fɛn min ban kuma dɔn, ko ka sabula gouvernement ni olu ka kuma ɲɔgɔnya, o ma se ka sabati. O grève in, u y'a jira k'a fɔ ko nin ye grève tɛmɛnenw tɔ ɲɛbila, grève tɛmɛnen tɔw, o baara tɔw de ye nin ye, ko ka sabula k'olu ka grève tɛmɛnenw na, olu tun ye laɲini 9 de kɛ gouvernement fɛ. O laɲini 9, gouvernement ye laɲini 8 waleya, mais laɲini 9nan, gouvernement ma o waleya halisa. O laɲini 9nan in, n'o ye ka dɔ fara olu ka primew kan, o laɲini kɔni, ko ni o ma sabati, ko olu kɔni tɛna don ka baara kɛ. Nin ko kɔni, nin kuma kɔni fɔra olu ka syndicat dɔw fɛ. Olu farala ɲɔgɔn kan ka conférence de presse kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ journalistes ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ Mali dolaci yɔrɔ min bɛ yen, dolaci jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Fédération malienne de football, FEMAFOOT, o kɔni, ni an ka gouvernement ye o ka conseil des ministres tɛmɛnen, gouvernement ye o kɔni o ci, ka sabula gouvernement ko ko o bɛnbaliya min b'o kɔnɔ, ko o man ɲi kosɛbɛ. U y'o ci ni ka dɔ camancɛ mɔgɔ dɔw bila yen nɔ minnu bɛ kow ɲɛnabɔ yanni maa kuraw ka sigi. O camancɛ mɔgɔ ninnu, gouvernement tun ye olu ka baaraw défini ni olu ka baaraw kɛtaw f'u ye yanni fɛn kura ka sigi. O kɛlen kɔ, Fédération malienne, o fana ye kunun wula fɛ, ale fana ye communiqué dɔ kɛ. O communiqué in kɔnɔ, olu b'a ɲini an ka gouvernement fɛ, ka sabula ko nin FEMAFOOT, ko nin tɛ gouvernement fɛn ye, ko nin tɛ, nin jɛkulu in tɛ gouvernement ka jɛkulu ye, ko wa ko gouvernement man ka yamaruya k'a ci, ko gouvernement y'o cili min kɛ, k'o bɛ na ni fɔ ɲɔgɔn kɔ ye olu ka sariyaw ani gouvernement bɛ ka min kɛ, ko wa k'olu b'a ɲini gouvernement fɛ ko jumadon gouvernement ka ko bɛ kɛ pour que u ye nin cili min kɛ, u k'a bɔ a ma, ko n'u m'a bɔ a ma, ko kuma bɛ taa, olu b'a kuma lase FEMAFOOT, olu yɛrɛ ka FIFA kuma lasigiyɔrɔ la. U bɛ kuma lasigi k'a kan. Donc ni min kan ka waleya, o ye ɲangini min kan ka da Mali kan, o ɲangini, o bɛ d'an kan. Awa, an balimaw, kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan bi, o de ye nin ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la.